Passé Dakar. Kasrat Nama. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Don warata de. O ko ni kuma tala sa. E ka sama mone to yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Warici. War sera. Allo? Ye war sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitini ye. Sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ I b'o don compteur bɛ sɔn o la I bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la I bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la mu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲa ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 75 ngo 98 17 76 45. lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye alamisa ye novembre kalo tile 21 san 2024 sɔgɔmada in na kibaruya la fanba bɛna tali kɛ min na kunungo sɔrɔ radio Mali jabarani na nɛgɛ kanɲɛ 19 waati min ye gouvernement présidence secrétaire général ale taara communiqué dɔ kalan communiqué in kɔni bɛ dan sigi premier ministre Dr Sogel Kokala Mayiga ale ka baaraw la a bɛ dan sigi Ablaye Mayiga ale ka ministre d'état ya fana jɔyɔrɔ la wa gouvernement fana maa bɛɛ lajɛlen labilara k'u ka t'u ka so bi sɔgɔma in na an bɛ se k'a fɔ premier ministre tɛ Mali la bi ministre tɛ nin waati in na gouvernement fana tɛ yen min ye baara ye secrétaire général olu de bɛna tɛmɛ ni a ye maa minnu ye premier ministre ya k'an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ Modibo Keyita la ka na se Sogel Kokala Mayiga ma maa 22 muso kelen pe de bɛ a la u nana cogo di u taara cogo di u ye waati joli kɛ a la an bɛna an da don la k'o ɲɛfɔ maaw ye u ka se ka o faamuya degun dɔ o yera Gawokaw fɛ yen ka sababuya kɛ bamanci wɛrɛ ni juguya wale kɛbaw olu b'u sɔn hali bi min ye ba fila bɛ kaw fɛ yen sa olu kɔni ka maɲinakaw olu ka école karamɔgɔw ko 17 maɲina mairelakaw ko olu yɛrɛ b'olu ka musaka sara CPI ale Alasani bila 100 ans kaso la 100 ans kaso min sa ale kan ka se ka o kɛ sabula min ye CPI o y'a yira k'a fɔ ko a ye damatɛmɛ walew kɛ waati min na bamanci wale ni juguya wale kɛbaw tun bɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen nin ye an ka kumaw la kumaba ye bi sɔgɔmada in na an bɛna minnu walawala aw ye Amara Nuhu Keyita Keba Jalo ani ne yɛrɛ conseil de ministre tɛ yen bi dɛ communiqué tɛ yen bi o tɛ ministre yɛrɛ de bɛ conseil la anw yɛrɛ fɛ yan bi sɔgɔmada in na u k'u sigi k'u bisimila k'u n'an bɛ ku. Kunungo suro Mali télévision sola fitiri selilen kɔfɛ présidence secrétaire général n'o ye Jawara ye ale taara ORTM na u ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi gouvernement ale wulili ko kan a ka jɛmukan in kɔnɔna na a ko ko jamanakuntigi ye décret dɔ ta
min b'a yira sa k'a fɔ ko Sogɛl Kokala Mayiga ale ka baaraw ko nin ye dan sigilen o la premier ministre la décret min kun taara n'o o tun b'ale yamaruya k'a fɔ ko a ye premier ministre ye o décret o jɔsira ka bɔ yen o hukumu kelen fana kɔnɔna na gouvernement maaw a yirala k'a fɔ ko gouvernement fana tɛ yen nin waati na ministre bɛɛ lajɛlen labilalen don fɔlɔ min ye ministre d'état ye décret min kun taara k'ale fana kɛ ministre d'état ye o décret fana jɔsira ka bɔ yen pewu nin waati in na gouvernement tɛ Mali kɔnɔ ministre tɛ yen premier ministre tɛ yen lajɛw de bɛ sen na ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya minnu daminɛna kabini kari sufɛ président ale ni maa falenw ka se ka faamuyali kɛ kuluba yɛrɛ bi baara bɛna se ka taa sira jumɛn fɛ maliyɛnw ka kuntilenna ye mun ni mun ye fɛn mun nana ni Sogɛl wulili ye n'o ye mankan min ye an ka jamana tilakulu fila ye minnu tun bɛ yen n'olu ko ko Sogɛl kun ka hakilinaw ka ɲi ko ka tiɲɛ fɔ i teri ye ko a tɛ teriya tiɲɛ olu maaw bɛ yen maa minnu bɛ yen olu ko ayi nin tɛ bɛn nin tɛ sariya ye nin tɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka kuma man ka kɛ nin ye an tilara fila ye bɛɛ lajɛlen y'i hakilina fɔ taamakɛlaw y'u ka taama kɛ Sogɛl ka mɔgɔw ka meeting tɛmɛnen kɔfɛ bi nin bɛɛ banna nin ye page tournelen ye ni maa min ta ye fasoko ye ni ko wɛrɛ ti maa min kɔnɔ Sogɛl k'a fo k'a wale ɲuman dɔn ni ne ka gɛlɛn an ka jamana in kɔnɔ ni maa ye baara kɛ i kɛra cogo o cogo i ye ɲuman dɔ kɛ i filila cogo o cogo dɔ b'a fɔ ko alhamdulilayi kuma tɛ waati min na a bɛ na a y'a sɔrɔ jamana bɛ degun min kɔnɔ kɔlɔlɔ min tun bɛ an kan wulikajɔ minnu sera ka kɛ baaraba minnu sera ka kɛ transition fanga kɛ k'ale to premier ministre la an b'a fo k'a y'a se kɛ ani ce ani baraji ala k'a sara a ye Amara ni maa ma fanga mara a ka du kɔnɔ n'i ma gɛrɛ fanga marala la n'i ma fanga mara ɲɛdɔn i bɛ to yɔrɔ jan ka kuma caman fɔ degun dɔ bɛ degun na maa minnu b'a kɔnɔ n'olu tɛ maa si tɛ se ka o dɔn k'o lakali nin waati in na nin de kɛra Mayiga kɛ se a faso dɛmɛli la a n'a ka hakilina a n'a ka seko a n'a ka dɔnko an b'a fɔ n ko ani ce ani baraji jamanajɔ ye nin de ye sɔɔni sisan an bɛna n'an da don a la o Modibo Keyita ye premier ministre kɛ Mali kɔnɔ o Modibo Keyita bɔra yɔrɔ Jakitew nana o ka taa se Mamadu Danbelew ma Zumana Sako Agamaniw min ye Pinochet ye Ablaye Idrissa Yunusi nin bɛɛ lajɛlen fo ka na se ale Sogɛl ma 22nan o kɔrɔ ko i bɛ na i b'i ta kɛ i bɛ taa maa wɛrɛ bɛ f'i kɔ Amara an kana sɔn fiyewu ka gɔngɔrɔ fili suta mɔbili ma maaninfin i bɛ danaya sɔrɔ i b'i ka baara kɛ i bɛ se min na i b'o kɛ i bɛ taa maa wɛrɛ bɛ na bi maa min kan ka ta min bɛ ɲini ɲɛmaaw fɛ o de bɛ fɔ u ɲɛna sisan gouvernement fana mana ta Amara n'an ye ɲɛdaw ye n'an ye kɛcogow ye n'an ye fɛn ye min ni jamana ta ti taa an b'o fana lakali dɛ k'a daminɛ premier ministre kura min bɛ nalen ka taa se a ministre laban ma lisi kan an bɛna na ɲɛfɔli k'a la dɛ yɛlɛma f'an ka lafiya an b'o o de kɔ Sogɛl taara Sogɛl labilara a fɔra Sogɛl ye ko ani ce décret min n'o i yɛrɛ ye min fɔ ɲɛna kunu ko tɔnɔ ko bigi de y'a sɛbɛn ko bigi wɛrɛ bɛ se dɔ wɛrɛ sɛbɛn bigi ye kura sɛbɛn Amara ale yɛrɛ kelen ma taa o n'o tɛ fan dɔw fɛ n k'u b'a fɔ ko gouvernement ka to yen u bɛ premier ministre falen nka ale ta la u ye gouvernement ci ka se ka nin baara ninnu kɛ an b'a yira maaw la Sogɛl Kokala Mayiga a si a bɛ san 68 na bi a kɛra ministre ye an ka jamana kɔnɔ siɲɛ caman Amadu Tumani Ture ka fanga la k'a daminɛ san 2022 kana se san 2012 ma Ibrahim Boubacar Keita ka fanga fana na k'a daminɛ san 2013 kana se san 2020 ma min ye jamanakuntigi kalata ye a kɛra cɛbɔ ye o la san 2002 san 2013
ani samba flantan segi minye mouvement patriotique pour le renouveau MPR aka cheboy aye janvier premier ministre ya o dirama juin kalo tle wolonvla samba fla ani mugan ani kele alno ya sura awati keba bekoko ukanake ma chama wila mauyu kan teda yira asimina awati ka kangare dauke ngamu goshira ma bela jele yitafo nga bela miye general d'armée asimiye akoko ale shogel d'etat wa shogel de bike aye akera yi asaraka bara mununge ode ninye sharia mu manga jamana kono no ye constitution bulu fara do yi sigininde mi be no oye biolovla no wolovla ye kakeni anga sharia suma kura min tara juillet kalo tle muga ani fla samba fla ni muga ni saba o ba yira ko premier ministre ale de ye fanga nyema ye fanga makama be ba ale bulu asigininde bisegini duruna ko mama be ni be barake mali gouvernement konnana anyini ne ndu ife tabolo damado be ke uluki tabolo ye no ye faso la kanali ki tle mauni nyanche ikana fanta ka fande men fanga ki joy jorola bara mina kalfara ikasega kega sefo adana anyini no faso barakela ufe dana yani tle yani ladria konnana ngani nyumaya konnana ugasega bara uke bara mumbatu jamana dunga dana be kura uka kasega ukasigini no miuga bara kuluke ni wati na fongo nyongo nana kuma chayara bela jele yitafo kiri tigero ide nege tigero fandai ali kunungo maître Cheikh Mar kunari kan najilla mufo akoko shogel kan layini walma asimbe ajoro bedama walma abalabla momo de Paris o fana ko de koni atenye mingo jamana kuntiki ka laje uga decision kelenta antume sramin ka no mai ode kanto lingilanga la ninyena ni manye amanto la dobe boko fe kana tegeti antlo koro foga tanyari ame ala barakada amasoma misikulu ira la nyana misikulu pezera fanga uyira dilega batuku ulla kujo joro ina ulla darime clubu sigira senga bara amara nega chete da ama furubla na mega chefane vele ka balo debi bega binao klefla na nga anana ga diskuru sebenari fube arajo adala ka banforo bara ma pew ko klefla na ko do be sena wa nyela ni na ni sugu mi wulile flani ni bebi shori yoro de nyini sa gouvernement kono ni bebe wodo de nyini ore la fanga be munumbulu uku nyama jokoi nyugo be saka nyaga wuli de manga nchila mbete anyi yekoi ne fendo ye olutuku ka fenti do fena fude wira ba fo mo nyana nulu te fen soro fen na ta do ala u fen yini to u kana ta anga jamana se kunwerema nyema uku hakli sigi u ka donga fo ame wati mina sisa kolo shili gele wati sisa yi anga chena na hakeba da buguni dangale kisagele vli ni ale ka suku wulile ne afayo ngo dangale nge koni kuma gouvernement sigima na sebi nanga itato eti femvone era dume moto korode ka ne kon bolo ni biso kola iba damne yere de la fo ibi yere ke fenye folo ki ke ba ne be yele do la de quoi wallahi ale yere ye togo ni yere fe ka le bisika kungo la ne de ba la de ti dansura la quoi ale ko mina mawga waru mina do ka ku ngata bon kabana ngo ndo kumbeli ma no ne ni mbede be gouvernement kan ngani mbede jatemine sinon en flesra mi ngani sisa amano ne premier ministre kura yana kana ame min fay gele abanga jamana kono de jitei kurantei siratei balotei quartier dina ko gele aleno mawta ga sirasro wululu jube ga nga gitron che da dumini ko ga gele dibi yera mi manga bi
kurantigɛ fɛ ani baara ko gɛlɛya ni maaw ka baara tiɲɛni u k'o sɛbɛn k'o d'a ma k'o fɔ a ye fɔlɔ k'o b'aw ŋa han wa an tɛna an da de o la o bɛ fɔ a ye n'a nana n'a bɛ baara k'o ka a ka fɛɛrɛ ɲini o la o y'anw ka laɲini fɔlɔw ye an bɛ min ɲini an fɛ degun min bɛ yen bi politiki ko bankun kan a k'a jija o degun ka ban jamana in amara anw de y'a sɛbɛn an ka constitution kɔnɔ ko maa minnu bɛ politiki kɛ k'olu de bɛ fanga ta ka fanga mara n'o ye tiɲɛ ye u ka politiki maa wele u n'u ka baara kɛ a laadiriw dɛ a tilennenw minnu ta ye fasoko ye n tɛ u ka anw bɔ a la dɛ Amara n'anw donna a la sisan e yɛrɛ b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min an b'a bɛɛ cɛ ka taa Segu o la an bɛ Keɲeba langolo to yen Keɲeba tɛ fo ni Keɲeba nana Segu dɛ u k'u hakili t'o la premier ministre kura a k'a jija a ka nin kura fiyɛ Mali kura ko in na Mali kura min na kɛ cogo di a k'a jija o la premier ministre kura a k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw tɔnsi wulilen don dɛ u jɔrɔlen don u bɛ ka mun fɔ bi u ko yala ni Sogɛli taara maa bi sɔrɔ min bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ wa u k'o fɔ a ye maaw ko Sogɛli sen tun bɛ dingɛba de da la dingɛ min ni olu bolo maa tɛ se ka sɔrɔ dɔw yɛrɛ ko Asimi ni Sogɛli man ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na u kan ka baara kɛ gɛlɛya n'a ta bɛɛ fo ka taa transition ban u ka fɔ premier ministre kura ye dɛ n'a nana ka taa kɛ ko a bɛ yaabe kɛ kojugu kuma o kuma a bɛ poto minɛ anw tɛ poto minɛ na dɛ Ama Ibrahim ye télé la kunu Burkina a y'a ka bɔlɔntanaw fara ɲɔgɔn kan ko aw filɛ nin ye aw b'a dɔn an bɛ ka wari min don aw la fɔlɔ Sénégalikaw t'i kelen ni fɔ o ye tiɲɛ nka Malawi fana saba ni fɔ o y'a jumɛn ye anw fana ka église politiques an tɛ poto fɛ dɛ an tɛ poto ko la an bɛ bi de fɛ an tɛ fɛ ka taa mɛn ko an n'ale artistes bɛ poto kɛ sisan donc premier ministre kura a k'a labɛn k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ a ɲɛ yan maliyɛnw sigilen don u kamana guwanen u b'a fɛ ka ɲɛda ye ɲɛda min b'a to u bɛ lafiya sɔrɔ ɲɛda min b'a to fɛn caman bɛ sigi sen kan ɲɛda min b'a to jamanadenw ka danaya bɛ se ka kurakuraya k'a dɔn k'a fɔ ko Sogɛli y'a bila yɔrɔ min nin fana nana ta ye a ka taa yaasa a ka se ka kɛ ka ɲɛ n'o ma kɛ a bɛ gɛlɛya premier ministre kura a kana sɔn a ka kɛ gouvernement na namugulasogo ye dɛ a ka kɛ maa ye maa min mana kuma a bɛ dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna nin himi k'i jɔ a jɔyɔrɔ la wa ne bɛ min ɲini Amara fanga ɲɛmaaw fɛ sisan an bɛ jamana min kɔnɔ an bɛ diɲɛ min kɔnɔ fɛnw bɛ ɲɛfɔ de premier ministre kura min bɛna ta u n'a bɛ ɲɔgɔn ta bɛnkan min kan u k'a fɔ an ye don min na ni ko bɔra la an k'a dɔn k'a fɔ k'a ta don nin de fɔra bɛɛ ye nin de mɛn an y'a ta nin de kama an n'a bɛnna nin de kan nka ka t'aw sigi ko contrat contrat moral an y'an kali ɲɔgɔn ye an y'an kali k'an siɲɛ an y'an kali kati kuluw la ye k'an kali kati fɛnw na ye ayiwa o tɛ nkalon ye dɛ Amara dasiri bɛ kati dɛ sanafara saba in bɛ yen fɛn caman bɛ yen an sɔnna mama yira bɛ yen nka u ka maaw labɔ a ko kalama don min na n'a fɔra ko a tɛ tigɛ a tɛ tugu an b'a fɔ ko Keba i t'a dɔn nin de fɔr'i ye dɛ u ye nin de fɔ ko aw bɛnna nin de kan bi e tɛ se ka n'i jɔ k'i bɛ Segu fisaya ni Mali yɔrɔ tɔw ye dɛ hali n'o kɛra n'o ka di ne yɛrɛ ye sa Keba u ka bɔ fɛnw dogoliw la u k'u da kɛnɛ kan maliyɛnw k'u ye fɛn o fɛn n'a ma fɔ mɔgɔw ɲɛna n'a tiɲɛna n'aw nana ka na fɛn fɔ mɔgɔw ti d'a la an bɛnna nin kan an kun ye nin de fɔ aw bɛnna belebele minnu kan premier ministre kura filɛ an y'a ta nin na maliyɛnw a ye bɔ a kalama a ye k'a ma seere ye don min n'a tigɛra k'a tɛ tugu an b'a fɔ an b'an kantigɛda fɔ ɲɔgɔn ye n'a bɛna taa de san wɛrɛ kalata labɛnni kama a ka kalata labɛn ka taa n'a ye kalata la o ka fɔ an ye n'a bɛna taa de ka dɔ fara sɔrɔ kan ka yiriwali kɛ ka baara di maaw ma an ka sanu ko an ka dugujukɔrɔ ko ka ninkura fiyɛ jamana na n'a bɛna ta o kama o ka fɔ an ye a takun kɔni ka fɔ a bɛna bila baara min na o ka fɔ jamanadenw ka bɔ o kalama
a bɛ degun caman bɔ ko la wa min ye an sigilen no ka min kɔnɔ kiba an t'a fɛ ka min mɛn maliyɛnw t'a fɛ ka min mɛn k'u ye min ta k'a ma ɲɛ a bolo an t'a fɛ k'o mɛn dɛ fɛn bɛɛ da ka di yiri mɔgɔnin na ko lɔgɔ ma sɔrɔ kungo la a yɛrɛ ye min a b'o fɔ an ɲɛna o don donc maliyɛnw an b'a ɲini aw fɛ a ye k'aw faso fɛ komi a b'aw faso fɛ cogo min jamanajɔ ye nin de ye hali don dɔ la ne yɛrɛ tɛ kɛ yan ne min filɛ ka kibaruya d'aw ma hali don dɔ la ne yɛrɛ ni fɛn wɛrɛ man dɛsɛ saya na n dɛsɛ donc maaninfin bɛɛ bɛ na ala ye bɛɛ da i ni dayirimɛ ni garisigɛ bɛ taa cogo la ɲɔgɔn fɛ degun ye tiɲɛ ye dimi bɛ aw kan aw ye aw jigi sigi k'aw jigi kɛ ɲɛmɔgɔ minnu ye halisa a so bɛ yen an ka baara kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka k'an faso fɛ an k'an cɛ siri min tɛ bɛn an k'a fɔ min bɛ bɛn an k'a fɔ an ka bɔ kɛrɛfɛden na an ka na bɛɛ da kan an ka kumaw fɔ hali ni kɔlɔlɔ min b'a la mɔgɔw k'u jɔ o kɔrɔ o ka fisa k'u dogo k'a fɔ ye maaw ka to yen u ka kuma maa ni kɔnɔna tɛ kɛlɛ o bi degun jumɛn bɛ yen bɛɛ sirannen Kasimi t'a la ni fɔcogo dɔ b'a la an kɔni bɛ fɛ ka kuma i fɛ nka i b'a ni labɛn cogo dɔ la parce que nin bɛɛ man ɲi mɔgɔw ka kumaba nin u k'u fɛlaw fɔ u k'u ka barosigiw kɛ u k'u ka ɲɔgɔnyew kɛ fɛn minnu b'u fɛ ni faso t'a dɔn ni bɔnni tɛ tiɲɛni tɛ foyi tɛ i tɛ ka don maa wɛrɛ gasi la parce que o fana ka fɔ dɛ ne k'a fɔ n ko tiɲɛ don n ko ne bɛ fɛ ka kuma ja ni sini ɲɛsigi kan wa de bɛ amara nana a tɛ foyi la yan bigi suɲɛ ni kayi suɲɛ kɔ n tɛ ka ja ni dilan ni fɔ la n bɛ ka taa amara sɔn de fɔ amara dun fana ka hakɛ b'a bolo a fana bɛ se ka taa ni ye tribunal la fo an ka mɔgɔw k'o fana de faamuya maa tɛ se ka don maa de ni maa cɛ tribunal la minɛ n'a tigi sera yen jugew sigikun de ko ka bɛɛ ka hakɛ d'i ma mɔgɔw t'o de faamu bɛɛ ka mɔgɔ ka e bɛ se ka i sigi i b'a jateminɛ e bɛ min fɔ mɔgɔ ma a ɲɔgɔnna fɔ i yɛrɛ ma i k'a lajɛ kɛ e yɛrɛ bɛ ka min fɔ mɔgɔw ma i bɛ ka nkalon min tigɛ ka da mɔgɔw la i bɛ ka min kɛ ka dɔ la nisɔndiya i bɛ ka nkalon min tigɛ ka da jamana na i bɛ ka fɛn minnu fɔ ni tiɲɛ tɛ e k'i miiri n'o y'a sɔrɔ o ɲɔgɔnna bɛ ka k'i yɛrɛ la bani o la i b'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ bɛn keba an bɛ min fɔ gouvernement nata fana ye premier ministre nata ye a k'a jija grève kana wuli dɛ école karamɔgɔw syndicat hakɛ ɲininaw maa maa bɛ yen a ka kuma ɲɔgɔnya don ani bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ basigi ni lafiya an mago bɛ o de la wolomasiri tabaw an t'o kuma fɔ a ye sabula an b'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye a so ni sajo ani paru kɛlɛtigi n'a tɔw olu b'o kow ɲɛnabɔ nin ye premier ministre kura an bɛ se ka min fɔ a ye wa fana an sigilen don ka kow jateminɛ dɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ kibaru ninnu bɛɛ kɛ ninnu nalen don u dun u bɛ fɛ ka don de an dun y'u baara kɛ n'o ye ka ban o t'a la ko yɛrɛ juguman yɔrɔ yɛrɛ ye koyi maa dɔw fana bɛ yen an ka tiɲɛ fɔ u bɛ so u bɛ se baara la dɛ caman dalen don so u bɛ se baara la o maa ɲɛnɛmaw ka ɲini o maa ladiriw ka ɲini o fasojɔlaw ka ɲini walayi gouvernement premier ministre dɔrɔn ɲɛda n'o kɛra maa ye maliyɛnw b'u yɛrɛ ye maa min na o dalen don a la o bɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ parce que fɛn min ka gɛlɛn fɔlɔ vraiment non Kassim Pati a tɛ se dɛ n'o fɔli daminɛ dɔrɔn baara bɛ tiɲɛ ko ninnu ma mɔgɔ si sɔrɔ Kassim kɔ nin t'a ka baara ye kuma a bɛ se kuma de la a tɛ se nin na n'o fɔli daminɛ dɔrɔn Keba o de man ɲi ni mɔgɔ nana dɔrɔn a ka fɔ ko non c'est Keba non lui vraiment an dalen don a la delila ka nin kɛ yan fɛ a ye nin kɛ tan mɔgɔ ka u yɛrɛ ye a tigi la mɔgɔ min bɛ na a ka se faso baara fana na a kana na apprentissage kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ non kana ko tu viens apprendre non dɛ apprendre wa tu viens travailler on vient plus apprendre u kana taa mɔgɔ ta ka na ministre fana kuraw ta ka na n'u ye minnu bɛna na tugu sigi n ko ministre dɔw b'u ka papier cɛ ka taa n'a ye mɔgɔ wɛrɛw de fɛ yen u na wagatinin donc n'an ko an bɛ taa o la sisan il faut k'a ka kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ baara ɲɛdɔn minnu bɛ se ka kow sigi sen kan ka mɔgɔw ka degun ta ka bɔ u ka teliya la kɛba dɔ kɔni hakili bɛ ministre dɔw la olu tɛ segin dɛ olu tɛ non nin ye sababu ɲuman yɛrɛ de an ka foli ma vraiment merci
olu kɔni vraiment u k'u profite u ka foli ma vraiment i se kɛ i ye dɔ kɛ an b'a fɛ ko wɛrɛw ka na a domaine na n tɛna na fɛn fɔ bi dɛ parce que n'i ma farati an bɛ réseau de kan nka dɔw bɛ yen olu tɛna taa fana aw yɛrɛ b'olu dɔn maliyɛnw b'olu dɔn a ma se hali ne k'olu tɔgɔ fɔ ɔhɔ wa dɔw fana bɛ yen olu bɛ se ka yɛlɛma nka olu tɛ bɔ a kɔnɔ aw b'olu fana dɔn ne b'olu fana dɔn u bɛ se ka jɔyɔrɔ yɛlɛma mais u tɛ bɔ a kɔnɔ aw yɛrɛ b'olu dɔn nka dɔw fana bɛ yen olu b'a dɔn cɔ depuis gouvernement cira don min olu ka baara banna fana an bɛ dugawu de kɛ ɲuman ka sɔrɔ ka se ka di an ma an ka se ka jamana bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na maliyɛnw ka faamuya ka sɔrɔ o la Amara Mali kɔnɔ premier ministre minnu sigira Mali la ka tɛmɛ an b'a daminɛ Modibo Keyita la Modibo Keyita ale Ala y'a garisigɛ sabula a faw u y'a kalan a faw u y'a labɛn a faw u ye tamaseerew ye a la Bamakɔ kɔnɔna na yan min b'a to a bɛ se ka kɛ maa ye maa min ni o bɛ se ka jamana bara ni maakɔrɔw tɛ yen don min an b'an ka cɛkɔrɔba fɔ yan a bɛ lahara n'o ye le Saint-Père ye Madu Konate Amara maa ye ni maa dɔn tɛ kelen ye nin cɛkɔrɔba in de tun b'a ka dulokiba bɔ k'a da denmisɛnninw b'u da ka sunɔgɔ a kan a bɛ saya bana na degun b'a kan ekɔlidenw bɛ na a bɛ kalan k'u kunna k'a to a ka fenêtre la fo ka taa s'a ka don laban ma n'anw ni ninnu taara ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan a bɛ gɛlɛya dɛ n'an m'u waleɲuman dɔn a bɛ gɛlɛya dɛ Mamadu Konate Saint-Père Ala k'a da yɔrɔ sumaya Amara Modibo anw ni Senegali y'an bolo don ɲɔgɔn bolo fédération kɔnɔna na n'o ye fédération ni Mali ye o baaraw o fanga ɲɛmaaya o dira Modibo Keyita ma janvier kalo tile 17 ka taa ban août kalo tile 20 san 1960 Modibo Keyita ye premier ministre ya jɔyɔrɔ kɛ kalo 7 ani tile 3 Musa nana fanga ta Musa fana tun b'a fɛ premier ministre ya ko in ka to senna han jɔn ko ala Modibo fanga bannen a ye a kunfɔlɔ kɛ maa min i b'o dɔn o ye Yɔrɔ Jakite ye Yɔrɔ ale ye sɔrasi ye maa minnu ye coup d'état kɛ a kun b'olu ka kulu la n'o ye Sɛmɛlɛni ye le 14 in yɛrɛ ye ko Misa Kono kelen de tɛ balo la bi min ye Yɔrɔ ye a ye premier ministre ya kɛ an ka jamana kɔnɔ sɔrasi kun don k'a daminɛ novembre kalo tile 19 san 1968 ka na se san 1969 ma o septembre kalo a y'a daminɛ novembre kalo tile 19 san 1968 ka na kun fori septembre kalo o tile 18 san 1969 kalo 9 ani tile 30 a ye o de kɛ premier ministre la an ka jamana kɔnɔ ani Musa de fɔra ɲɔgɔn kɔ wa k'ale to premier ministre la Amara ale de ye aw ka kasojuguba in sigi sen kan dɛ transfert définitif kɛ i b'a dɔn a labanna yɔrɔ min na i ye a taara ɲɛtaw sɔrɔ yen a ko ɲɛtaw ma ko a bana ta aw kan ka hinɛ ni makari dɔɔni kɛ ko in na dɛ ɲɛtaw ko ko ayiwa ko papier min filɛ nin ye ne m'a sɛbɛn ne m'a kɛ tɔgɔ min bɛ dugu ma e Yɔrɔ don application dɔrɔn de bɛ ne bolo yan n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na ka n'a ta a don ma o kɔfɛ Musa ye premier ministre yɛrɛ ci ka bɔ yen pewu ko premier ministre tɛ yen ale yɛrɛ y'a bɛɛ ye nka fɛn dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ yan maakɔrɔw b'a la kalan cogo min sabula an kan ka maakɔrɔw fɔ bi
u y'an bilasira sɔrɔ fo kana se dugu jɛli ma Amara. Musa Tarawele n'a ka ko bɛɛ a tun bɛ furakɛ yan. Mamadu Danbele ale kɛra a ka premier ministre ye. Sabula kumaw cayara. I b'a dɔn ko fɛn dɔ tun bɛ Musa Tarawele la. N'i ko ko keba de ɲɔgɔnna tɛ saga mara la, Musa b'a fɔ k'a ye na ni keba ye. N'i ko ko karisa de ɲɔgɔn tɛ furakɛli la, Musa b'a fɔ k'a ye na ni a ye. Docteur Mamadu Danbele ale de ye Musa opéré yan. A den o ye Fajara Danbele, o ye anw ka Clédou coordinateur ya kɛ. Clédou ka yɛlɛma yɛrɛ, ka baarakɛlaw ka sara sigi sen kan, ka kow tilen, ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya la, ka se ka Clédou yɛrɛ yogo. Fajara Danbele de y'a kɛ professeur Deno. A den wɛrɛ bɛ yen bi, o ye Sidi Danbele, a bɛ Malitel la. Ayi ni ninnu ngi ma ko 1 ye 1 ye 1 plus économie égale gain plus moins dépense. Kana sɔsɔ dɛ Sidi. Docteur Danbele, Musa y'ale ta k'a kɛ premier ministre ye. Juin kalo tile 6 san 1986 1986 a y'a bɔ a la san 1988 juin. I b'a dɔn ko ale kelen pe ale ni Musa Mara olu fila de ka premier ministre date bɛnnen don. Ale sigira le 6 juin 1986 a wulila le 6 juin 1988 a ye 2 ans dafalen de kɛ. Docteur Danbele 15 ans bugu ka don. Bi an bɛ a fana tanu, bi y'a tanu don dɔ ye sabula a fana ye baara kɛ. Docteur Danbele bɔlen ko a la, Musa ko maa ti k'a ye tugun koyi. A nana ɲaami, kumaw cayara fo ka taa se Musa bi ma. Musa binnen an taara maa ɲini, maliyɛn ɲɛnama fɛn fɛn bɛ yen an ko k'an mago bɛ s'a bɛɛ ma. Ne yɛrɛ terikɛ Zumana Sako u y'ale wele. Amara don dɔ la n k'an ka débat politique kɛ ni Zumana Sako ye Clédou la. N taara a fɛ yen n'a ye tile kelen baara de kɛ. An ye baro kɛ tile kelen fo ka taa se a taga wagati ma parce que a bɛ entraînement kɛ fɛn kɔnɔna na, centre islamique kɔnɔna na, ballontan terrain bɛ yen, ballontan na kɔrɔw bɛ entraînement kɛ fo ka taa se a ta wagati ma ye sɔgɔma an ye baro kɛ. A ko premier ministre ya la fɛn mun dara ale kan Ala de b'a dɔn, mais ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la de. Fɛn dɔ fana bɛ yen an k'o fɔ mɔgɔw k'o faamuya, maanifin yɛrɛ ni karisa don a tɛ sɔn nin ka k'a la u bɛ maa dɛmɛ ko caman na. Zu dun y'o mɔgɔ de ye, wa n'a ye min minɛ o bila man di dɛ, nka a b'a jokɛlaw de kɛ. Tiɲɛ na a ko Adama mɔgɔw y'ale sɛgɛn fɛn wagati dɛ k'a to transition na. Zu ye premier ministre ya kɛ, ATT de tun ye transition président ye. Avril kalo tile 2 san 1991 ka na ban juin kalo tile 9 san 1992 parti politique kun t'a ale bolo. A kun tɛ maa si ka parti la, o y'a sɔrɔ Senasi ma sigi foyi ma sigi. Amara maaw bɛ k'a sɛbɛn k'i bɛ ka mɔgɔw photo bɔ yen joona dɛ. Internetu ko ten k'i k'a to k'u ka maaw ɲɛda u ye. Kana ɲaminakaw a to Sisanikaw ɲɛ ka don u la yan. I ti se o kɛlɛ kɔrɔ dɛ. Ɲamina ni Sizani olu ye sinankumaw de ye an ka jamana kɔnɔ. Zu ale ye ɲaminaka de ye, Bakari Konba ninnu ye Sizanikaw ye. Zumana Sako an b'a fo, cɛ min don a ye premier ministre kɛ san 1 kalo 2 ani tile 7. 2 avril 1991, 9 juin 1992, 1 an, 2 mois, 7 jours. Parti kun t'a bolo indépendant do. Élection kɛlen Alpha Umaru Konare gagné. Alpha yi bolo jirisi maa ko ka k'a ka premier ministre fɔlɔ ye o bɛnna Yunusi Ture ma. Yunusi Ture Adama tɔnden do. Juin kalo tile 9 san 1992 ka taa se avril kalo tile 12 san 1993
a ye kalo 10 tile 3 Yunusu y'o de kɛ premier ministre la démocratie premier ministre fɔlɔ o ye ale ye kalata kɛlen kɔfɛ parce que zu ninnu tun tɛ la kala tuma ta o tun ye transition ye donc Yunusi ale de ye IRD fana ɲɛmaaya kɛ san 11 yani Sumala Sise kana tɔn ta Yunusi coup d'état kɛlen ATT la ni jɔnkuna taara ale de fana ye assemblée nationale président ya fana kɛ Yunusi a fana bɛ sɔrɔ de dɔn kosɛbɛ économiste do an b'a fɔ sa ngala k'a fana dayɔrɔ sumaya ale kɔni miniji dɔgɔyara nka a ka premier ministre bɛnna san 1 ale ni kalo 10 ani tile 3 o de ma ale bɔlen u ye wele bila Ablaye Seku So ma Ablaye Seku So ale ye avocat de ye nka adema tɔnden do min ye Alpha Umaru Konare ekɔlidenw kɛlen ka kow ɲaami ni Yunusi bɔra a la a ye Ablaye Seku So ta sariya dɔnna do k'ale bila kow kunna Ablaye Seku So ni avocat do avril kalo tile 12 san 1993 ka taa se février kalo tile 2 san 1994 a ye kalo 9 ani tile 23 a y'o de kɛ primature la ala y'a ka kalifa minɛ a la 2023 an b'a fɔ ala ka a dayɔrɔ sumaya ko ɲaamine adama yɛrɛ kɔnɔna na nin tɛ Alpha premier ministre filanan ye sawa u ye wele bila maninkakɛ ma Laji Burama Sɛbɛnnikɔrɔ Burama Ibrahim Boubacar Keita il faut savoir les raisons garder u y'a wele l'homme d'état anw ye min kɛ nin jɛ in bolo a ma nɔgɔya dɛ nin ye kodaw nka IBK kun bɛ premier ministre la kuma min n'a kun kɛra président ye Mali kun bɛ tile nka n'i ye Sanugu jɔlen kala b'a kɔnɔ ala ye fɛn dɔ kɛ Ibrahim Boubacar Keita ye a m'a kɛ Mali politique mɔgɔ si ye jɔyɔrɔba foyi tɛ yen Mali kɔnɔ ko IBK ma min kɛ a kɛra ministre ye a kɛra président ka conseil ye kuluba ka kɛ ambassadeur ye ka bɔ o bɛɛ la ka na kɛ premier ministre ye ka bɔ premier ministre ya la ka taa kɛ jamanakuntigi ye ka kɛ assemblée nationale président ye ala m'o nɔgɔya maliyɛn bɛɛ ye dɛ Ibrahim Boubacar Keita IBK Alpha b'a wele waati min ninjaw nana sigi sen ka safaraniw sanna fɛn caman kɛra avril kalo tile 12 san 1993 ka na bila avril kalo o tile 2 la san 1000 ani safurulayi février kalo tile 4 san 1994 min ye février kalo tile 14 san 2000 wa mena premier ministre ni Mali premier ministre bɛɛ ye IBK san 6 ani tile 10 a y'o de kɛ premier ministre la Mali kɔnɔna na élection waati nana se kumaw nana caya tɔn kɔnɔ kumaw cayara Alpha bɛ parti ɲɛmɔgɔya ko labɛnni na wa IBK fana bɛ min f'i ɲɛna premier ministre tun do cogo min adema président fana kun do ten f'a k'o faamuya IBK ka ta la c'est pourquoi n ko ala ye min kɛ IBK ye a m'a kɛ maliyɛn politique mɔgɔ bɛɛ ye dɛ jɔyɔrɔba kɔni tɛ Mali kɔnɔ ko IBK ma min sɔrɔ ala y'o k'a fana ye mankan nana caya min kɛ a bɔra parti la Alpha y'a bɔ premier ministre la u ye wele bila an kɔrɔkɛ ma Manden Sidibe ale bɛ maaw la maa minnu ye adama tu tigɛ Bajala capitaine Mamadou Sidibe
o denkɛ don Modibo Sidibe kɔrɔkɛ don Umu Lizi kɔrɔkɛ don Cheikh Rene kɔrɔkɛ don Amara u fa n'o ye Capitaine Sidibe ale bɛ sɔrɔsiw fɛ minnu nana ka na Modibo Keyita dɛmɛ ka armée sigi an ka jamana kɔnɔ n'Ala sɔnna a ma 20 janvier nata in na an bɛna baara dɔ kɛ Pinana Darabo kan o kɔnɔna na an bɛna Capitaine Sidibe a jɔyɔrɔ dɔn Mande ale kɛra premier ministre ye février kalo tile 15 san 2000 a ka premier ministre ya baaraw olu banna mars kalo tile 28 san 2002 n'o ye 2002 kan 2002 a kɛra ka mande de to premier ministre la min ye premier ministre hukumu kɔnɔna na a ye san 2 kalo 1 ani tile 3 a ye o de k'a la jamana in kɔnɔna na ale ye premier ministre 7nan ye premier ministre 8nan o ye Modibo Keyita ye sabula ale kɛra siɲɛ 2 Modibo Keyita a kɛ ko fɔlɔ premier ministre Amara ale ka premier ministre waati dɔgɔyara ni bɛɛ lajɛlen ta ye sabula Mande ale y'i kanbɔ k'ale bɛ kɛ jamanakuntigi ye ale taara o la Alpha ye wele bila Modibo ma wa ale fana ye Alpha ka premier ministre 5nan de ye san 10 kɔnɔna na sabula Alpha fana kelen pe de ye président ye min sera k'a ka san 10 dafa k'a sɔrɔ ŋaɲaki ma kɛ a la fosi ma kɛ a la Modibo a y'a wele mars kalo tile 18 san 2002 a ka baaraw banna juin kalo o tile 9 san 2002 min ye kalo 2 ani tile 22 a y'o de kɛ premier ministre ale ta dɔgɔyara ni bɛɛ ta ye premier ministre a jɔyɔrɔ la ATT nalen ATT tun y'a to yen a ka se ka baara dɔɔni kɛ yani ale ka maa sugandi nka a yera k'a fɔ ko ATT investiture kɛ tuma min ni ko bɛɛ lajɛlen nana sigi sen kelen kan Mohamed Ahmed Agamani ale welela ka na juin kalo o tile 9 san 2002 ale ka baaraw banna avril kalo tile 30 san 2004 a ye san 1 kalo 10 ani tile 20 a ye o de kɛ premier ministre la an ka jamana kɔnɔ n'o ye Agamani ye Agamani ka waati la Amara ATT ka gɛrɛ maaw la ATT ka diɲɛ wocɛw dɔn ATT ni mɔgɔbaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ka carnet d'adresse sinsinenw sɔrɔ ka se ka baara kɛ Agamani y'o nɔgɔya a ye baara minnu bɛ yen n'o ye ka danaya don kosɛbɛ Mali yɛrɛ kɔnɔmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ murutili boloda a y'o baara fana kɛ donc a ye san 1 kalo 10 ani tile 20 a y'o kɛ a la fanga ye fanga ye fangatigi ta y'a ka fanga ye waati min n'o ka d'a ye maa mun ka d'a ye nka Agamani parti kun t'ale bolo dɛ ale tun ye indépendant ye o kɔfɛ sa wele bilara Benciyakaw ka belebele ma ka bɔ Ansongo mara la Ousmane Isufi Mayiga bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Pinochet ale fana parti politique t'a bolo ATT ale wele k'a kana k'a ka premier ministre ye min ye Pinochet avril kalo tile 30 san 2004 a ye fanga ta min ye septembre kalo tile 27 san 2007 min ye ATT ye a kɛlen ka gagner élection na sabula ani Pinochet de élection baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka taa se kalataw bɛɛ lajɛlen bannen ma Pinochet san 3 kalo 4 ani tile 30 a y'o de kɛ premier ministre ya la an ka jamana kɔnɔ ATT y'a fo k'a waleɲuman dɔn a ye baara min kɛ ko o ɲɛna ka sɔrɔ ka wele bila grand frère ma carte sur table Modibo Sidibe Modibo ye baara ta septembre kalo tile 28 san 2007 a y'a bila avril kalo tile 3 san 2011 Modibo fana tun tɛ parti la a tun tɛ maa si ka tɔn na a ye premier ministre ya baara kɛ san 3 kalo 6 ani tile 6 san 3 kalo 6 ani tile 6 sɔrɔ sinsini diɲɛ magobatigiw ani ka se ka baara minnu kɛra k'olu sinsin
ATT yɛrɛ ka programme n'a ka fɛnw na Modibo Sidibe de y'o baaraw kɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don wa Amara a ka point fort ye min ye il est spécialiste en sécurité criminologue do a tun bɛ maaw kalan yan Bamakɔ ENA la a fana ye capitaine Sidibe ka lagare do Mane dɔgɔnin do ale tun bɛ Modibo wele ko Modibo il faut aller voir les tailleurs u bɛ finiw Modibo ka finiw bɛ kala ka d'a ma a kun ko ka d'a kɔrɔkɛ ye kojugu sabula lagare de do donc Modibo Sidibe ale ye premier ministre kɛ ka so o ma ATT fanga ye fangatigi de ta ye kumaw nana caya fɛnw cayara bisigiliw cayara ATT a wele a ko n dɔgɔ n ka fanga segin ma a y'a d'a ma Modibo Sidibe taara Modibo Sidibe bɔlen ATT a ye danaya da jɔnni kan an siɲɛ fɔlɔ ka muso sɔrɔ an ka gouvernement ɲɛmaaya la ATT de y'a sugandi Mariam Kaidaman Sidibe ale yɛrɛ ye muso ye muso min lakodɔnnen do a ye baara kɛ institution internationale la min ye muso jɛkulu caman ka danaya b'a kan ala y'a ka kalifa minɛ a la san 2021 nka premier ministre ya baara a y'o daminɛ avril kalo tile 3 san 2011 ka taa kun cɛ mars kalo tile 22 san 2012 a ye kalo 11 ani tile 19 a y'o kɛ premier ministre la fangandaraki kɛra k'ale de to premier ministre la a kɔni a fana ma minɛ dɛ a ma minɛ sababu caman nka muso min do anw sigiɲɔgɔn kun do Barilabugu tiɲɛ na a tun bɛ min kɛ mɔgɔw ye wa cɛ Alpha Cissé o fana tun bɛ sanu baara kɛ sɔrɔ tun b'u bolo donc maa min do fanga ma yaada k'a yanga k'a fili a yɛrɛ ma fiyewu an b'a fɔ n k'Ala k'a fana dayɔrɔ sumaya fangandaraki kɛlen plein pouvoir nana anw Dakagun Cheikh Modibo Jara aya ninnu y'a wele ka danaya d'a kan yaasa ka se ka kɛ premier ministre ye a ka premier ministre ya baara o daminɛna avril kalo tile 17 san 2012 ka taa kun cɛ décembre kalo tile 11 san 2012 kalo 7 tile 24 Cheikh Modibo Jara y'o de kɛ premier ministre la an ka jamana kɔnɔna na fɔnkɔɲɔgɔnw nana barika bonya plein pouvoir cɛra de koyi ale taara démissionner Kati de a don an sira ɲɛna bɛɛ sigilen do ko premier ministre bɛ démissionner a ma nɔgɔya dɛ Cheikh Modibo ale kɔni ka démission taara kɛ Kati dugu bɛ jɛ waati min mɔgɔ y'a sɔrɔ ko a y'a bila o y'a sɔrɔ ani jɔnkuna kɔni i b'a dɔn ko min bɛ ko gɛlɛya mɔgɔw b'u to fanga la ka fanga wɛrɛ de nata minɛ men jɔyɔrɔ min na yanni ko baara kɛ ka tila ka ban o la u t'o kɛ dɛ u bɛ fanga wɛrɛ de nata minɛ wa n'i dun ye fanga wɛrɛ nata minɛ kɔlɔlɔ min bɛ o la ani ko min b'o kɔrɔ o n'o bɛna wolo fɛn mun na n'i t'o olu dɔn i bɛ sɛgɛn parce que e bɛ kɛ e nata wulilen do e bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ min sɔrɔ e bɛ o de ye a bɛ k'i ɲɛna ko mɔgɔw b'i fɛ k'a sɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ mɔgɔw t'i fɛ mɔgɔ caman bɛ yen olu t'a fɛ yɛrɛ i ka to kow la mais e yɛrɛ tɛ se k'a faamuya parce que anw n'a ɲɔgɔnnaw bɛ k'i kɛrɛfɛ don o don k'a fɔ taa n'a ye a ka ɲi walayi mɔgɔ ne tɛ maa si t'an bolo wa nin kuma in f'an ka mɔgɔw ka nin dabila ni karisa tɛ a ti kɛ ayi dɛ a ka ɲi a bolo nka n'a tɛ a ti kɛ taa cimetière la n'i ye kaburudo lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ k'a caman tun bɛ yen o fɔra o fana ma an ka jamana in kɔnɔ yan Cheikh Modibo ale bɔren l'intellectuel nana maa min ye maa caman kalan an ka jamana kɔnɔ maa min bɛ yen ni a ka kalanden ka ca kosɛbɛ bi Mali cakɛdaw la Jango Sissogo Ala y'a fana ka miniji dɔgɔya min ye Jango Sissogo ye ale kɛra premier ministre ye décembre kalo tile 11 san 2012 a ka baaraw banna septembre kalo o tile 5
san 2017 a ye kalo 8 ani tile 25 a y'o de kɛ premier ministre ya la min ye furancɛ fanga banna k'ale de to a la. Amara lettre administrative, correspondance, courrier, discours présidentiel et rédaction intellectuelle a b'a fɔ ma contraction ni fɛnw jango a ɲɔgɔnna t'o la dɛ. Ale de bɛ lettre minɛ k'a lajɛ k'a f'i ɲɛna ko nin tɛ lettre ye ko nin ma bɔ nin tigi yɔrɔ. A ye ɲɛna fɛ a b'a fɔ ko non ko nin tɛ lettre officielle ye. Parce que administration kɔnɔna na dossier bɛ classé cogo min ani numérotation bɛ kɛ cogo min n'a y'a ɲɛ jɔ la a b'a fɔ ko nin numéro in tɛ yen. Bɛɛ n'i ka baara don quoi. Ala ye bɛɛ lajɛlen da maaw garisigɛw tɛ kelen ye. An bɛ dugawu kɛ k'Ala ka fana dayɔrɔ sumaya. O kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keita ye fanga ta. A ye danaya da maa fɔlɔ min kan o kɛra Umar Tatamli ye. Umar Tatamli min ye Ibrahima Li an ka maaba don politique maaba don. A yɛrɛ kɔni Tatamli ye politique ale ye politique dukɔnɔmɔgɔ de ye. Donc IBK ye ale ta k'ale k'a ka premier ministre fɔlɔ ye. Septembre kalo tile 5 san 2017 a ka baaraw banna. Avril kalo tile 5 nga Amara ale démissionnera de dɛ. An k'o préciser Tatamli démissionnera de. A ka lettre de démission bɛ bɛɛ bolo. Voilà, lui il a démissionné parce que a ko k'a t'a ɲɛ. A ye kalo 7 ani tile 4 a y'o de kɛ premier ministre ya la. A ye walan sɛmɛ a taara n'a yɛrɛ ye. IBK a y'an dɔgɔkɛ wele Musa Mara. Musa Mara ale ye baara ta avril kalo tile 5 san 2014 k'a kun cɛ janvier kalo tile 9 san 2015 kalo 9 coy Musa Mara y'o de kɛ premier ministre ya la. Denmisɛnnin min don miirinaw b'a la ka kow lataa ɲɛ o ka d'a ye ka a b'a fɔ min ma ko ka kow kɛ a yɛrɛ kolo la a yɛrɛ ka ŋaniyaw ta yɛrɛ ka se ka kow lawaleya initiative personnelle olu ka d'a ye kosɛbɛ. Bon dɔw b'a fɔ fana ko a dalen no a yɛrɛ la kojugu maa bɛɛ n'i kɛcogo don quoi. Donc ale fana kɛra premier ministre ye kalo 9 an ka jamana kɔnɔ. Musa Mara bɔlen IBK ye cɛkɔrɔba wele tuguni n'o ye Modibo Keita ye. Ale de kɔni yɔrɔ dɔ in na a ye kalo 2 de kɛ. Zein IBK y'a wele janvier kalo tile 9 san 2015 min ye avril kalo tile 10 san 2017 a ka baara banna. Modibo Keita ye san 2 kalo 3 ani tile 1 a y'o de kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka premier ministre ya la. Ale IBK ka premier ministre sabanan ye. IBK ka premier ministre 4nan o ye Ablaye Idrissa Maïga ye. Ablaye Idrissa Maïga RPM den don, RPM baarakɛla don. IBK yɛrɛ ka directeur de campagne kɔnɔna na ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ. Ablaye Idrissa caman kun sigilen don n'a ye k'a fɔ maa min don ale kɔni ale n'an ka politicien caman tɛ kelen ye. Min bɛ ɲɛ a b'o f'i ye, min tɛ ɲɛ a b'o f'i ye. A limanalen don wa min ye a dalen don ala ko la kosɛbɛ sabula silamɛ don a bɛ ko caman jateminɛ. Ablaye Idrissa ale kɛra premier ministre avril kalo tile 10 ka taa kun avril kalo tile 10 san 2017 ka taa kun cɛ décembre kalo tile 30 san 2017 min ye kalo 8 ani tile 20 a y'o de kɛ. IBK ka premier ministre 5nan o kɛra Sumelu Bube Maïga ye. Sumelu Bube Maïga ale tɛ ko fɔ maa ye. An bɛ dugawu kɛ Ala k'a fana dayɔrɔ sumaya. N'i ko Bube ka ban maliyɛn bɛɛ b'a dɔn o ye maa min ye an ka jamana kɔnɔna na yan. Min ye décembre kalo tile 30 san 2017 IBK ka wele sera a ma k'a fɔ ko a ka na. Avril kalo tile 23 san 2019 Sumelu Bube Maïga ka baara banna. San 1 kalo 3 ani tile 24 a y'o de kɛ premier ministre la. IBK ka premier ministre min bɛ yen n'o ye a 6nan ye o ye Bubu Sise ye. Bubu Sise de tile la gouvernement sigira maa 6 kɛra gouvernement min kɔnɔ. Aw ɲinɛn'o kɔ kelen ya. Le gouvernement a 6 personnes là. Aw ɲinɛn'o kɔ. Aw hakili bɔ ka di. Gɛlɛya kɛlen CEDEAO nalen a ko ko ka gouvernement sigi wa. N'o sigira Bubu tile la. Bubu ale ye premier ministre ya daminɛ avril kalo tile 23 san 2019
utu kalo tile 18 san 2020 o kɛra ale ta bannen san 1 kalo 3 ani tile 26 a y'o de kɛ premier ministre la an ka jamana kɔnɔna na. Bubu Sise bɔlen kɔ yen fangadaraki kɛlen kɔfɛ danaya kɛra maa fɔlɔ min kan k'o kana ka kɛ premier ministre ye k'o sigilen sen kan o ye Moktar Wani ye. Ale kɔni ye jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baara kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye diplomate de carrière yɛrɛ don. Ale de welela sa ko ale kana yaasa ka se ka kɛ an ka premier ministre ye. Furancɛla fanga daminɛ waati u y'a wele septembre kalo tile 28 san 2020 a y'o baaraw daminɛ o la. Mais kalo tile 24 san 2021 ale ka baaraw banna. Kalo 7 ani tile 26 a ye o de kɛ. Furancɛla fanga ka premier ministre sabanan filanan min sigira ale kɔfɛ o kɛra Dr Shogel Kokala Mayiga ye. Shogel ye fanga ta juin kalo tile 7 san 2021 kunungo n'o tun ye novembre kalo tile 20 san 2024 ale ka ko banna. San 3 kalo 5 tile 16 Shogel yo o de kɛ premier ministre la an ka jamana kɔnɔ. Jɔn de bɛna na kɛ Mali premier ministre 23 ye eri ni waati ni don nataw dɔrɔn de bɛna se ka o sinsiya an ye yaasa an ka se ka nin bɛɛ faamu. An bɛ foli lase an ka cɛkɔrɔbaw caman ma minnu bɛ baara kɛ administration kɔnɔna na min ye archive maaw ye k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn. Maa minnu y'an dɛmɛ nin baara in na yaasa cogo min na an bɛ se ka nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a dafalen cɛkɔrɔbaw fara denmisɛnninw kan minnu ye surɔ bɛɛ kɛ nin kunnafoniw ɲinini na ka se k'a d'a ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Minnu yɛrɛ ye a tɔ dafa sɔgɔmada in na fana yaasa an ka se ka pereperelatigɛ ni siga ka bɔ a la premier ministre yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la ka jaw ni fɛnw ɲini k'a ci an ma an b'u bɛɛ fo u ka baara kɛko ɲuman n'u ka dɛmɛ na yaasa an ka se ka maliyɛnw olu kunnafoni. Amara an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni kibaruya tɔw ye. An bɛ an filɛbaw ni an lamɛnbaaw fo. CPI ale ko ko min ye Alasani ye ko ka o bila san 10 kaso la maa min don Bamanciwale Njuga wale kɛbaaw a kun b'olu ka jɛkulu kɔnɔna na. Jɛkulu in kɔnɔna na sa ale kɔni kun ka kiiriw bɛɛ lajɛlen nominali kun kɛra a la ka ban. A yɛrɛ sa k'a fɔ ko Tɔnbɔkutukaw fɛ avril kalo tile 2 san 2012 ka taa se janvier kalo tile 29 san 2013 ma Tɔnbɔkutu ale kɔni kun kɛra dantigɛmɛ wale kɛbaa ye. Bamanciya wale kɛbaa kun don ni juguba kiiri jugu tigɛla ka maaw minɛ k'u ba dɛbɛ dasi min ye gosiliw ye ka taa se fɛn caman ma. Alasani yɛrɛ a senadonbagaw olu kun y'a yira sa ko k'a fɔ ko a ka kiiri ka kɛ yaasa a k'a fɔ ko a nɔ tɛ ko la. U nana b'o la k'a fɔ ko a k'a fɔ k'a nɔ bɛ ko la o si ma foyi falen min ye CPI maaw ye. U y'a yira k'a fɔ ko ani Ansardini bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Jɛkulu minnu sigira n'u ye damatɛmɛ walew sigi ko k'an ka jamana kɔnɔna na ko a yira olu bɛɛ lajɛlen na yaasa sa ka se ka ko b'a ka ko la pewu. U kɔni ye ɲangini ta ka d'a kan sa maa minnu bɛ yen n'olu ye Josariya maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko k'u sigilen don ni nin ye. Caman yɛrɛ kun y'a ɲini k'a fɔ ko k'a kɛ san 20 ka taa se san 30 la nka min ye bere min dalen filɛ kun nin ye ko o bɛnna olu ma o diyar'u ye. Jɛkulu marifatigi dɔw moto sanfɛ olu kɔni ye mugu ci téléphone so dɔ olu ka gardien dɔ la a kɔleya kɛra Gawo marabolo kɔnɔna na min ye maa kofɔlen ye kisɛ kɔni y'a sɔrɔ sabula a tun bɛ seli la seerew y'a yira sa k'a fɔ ko a taara biribiri ka boli ka na n'a ye yaasa ka se k'a kɛ maa minnu kɔni ye waleya in kɛ n'o ye Bamanciwale kɛbaaw ye u taara ni kamalen ka marifa a n'a ka finiw n'a ka seliminɛnw bɛɛ lajɛlen ye maa si ma se k'a dɔn. O yɔrɔ kelen fana na katakatanitigi dɔw olu y'a yira sa ko bin kɛra olu fana kan o waati yɔrɔ kelen fana na Fɔrigokaw olu fɛ yen Gawo marabolo la maa kelen joginnaw fana na olu fana taara ka na n'u ye u bolominɛnw kɔni u y'olu bɛɛ lajɛlen darakiw la ka marifa ci sanfɛ sa yaasa ka u ja siran ni banabagatɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nalen no Gawo dɔgɔtɔrɔso ale kɔnɔna na nin waati in na. Gawokaw fɛ yen min ye u ka alimamiba n'o ye Mosquée Koyati misiri Koyati o alimami ye gouvernement maaw kɔni taara ye min ye an ka ministre kɔrɔ tɛ sa wa général de corps d'armée Wage ka taa fara Ibrahima Ikasa kan ani ministre min bɛ diinɛ ni batoko kunna n'o ye n yɛrɛ ka pɛtipɛtini ye Kone olu kun bɛ gouvernement tɔgɔ la ka taa sangafo kɛ
min ye fure ye ka taa ka so fana janaja kɛnɛ ka ye o kan salongo min ye bafula be kɔnɔna na ma ɲina mairie ma olu kun ye école karamɔgɔ 16 ka kalan wari sara yaasa bɛ se ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna cogo min o musaka kun yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 9 ani 600,000 la u y'a yira sa ko ɲinan tuguni u ye école karamɔgɔ kelen ta ka fara o kan n'o kɛra école karamɔgɔ kɛra 17 ye yaasa baara ka se ka kɛ musaka min na don la sa o kɔni ye sefa wari miliyɔn 10 ani 40 ɲɔgɔnna ye école karamɔgɔw ani kapu ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin min ye nin waleya in ma Mayinakaw sabula mairie lakaw olu yɛrɛ bɛ ka nin wari bugu han Mayina mairie ale yɛrɛ bɛ ka nin wari sara yaasa kalan ɲuman bɛ se ka kɛ a ka denmisɛnninw kunna cogo min na Segukaw fɛ groupe scolaire B min sera u ye ɲɛda kura di o ma kalanso 3 sa u y'olu kɔni lakurakuraya ɲɛgɛn 3 k'o fana jɔ ka di min ye denmisɛnnin fitininw ka yɔrɔ ye sa n'o ye maternelle ye k'o kɛ écoleso yɛrɛ ka ko a lamini ka tulo k'o mu a la ko kurumbo karili o kɛra nin kalo in tile 19 groupe scolaire B la Misirakaw fɛ Segu wari yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛnna sefa wari miliyɔn 30 ma Bank of Africa ko ale de musaka in di yaasa cogo min na kalancogo ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min na kɛnɛ ninnu kan banki kɔni y'a yira sa ko nin kɔni kɛ kun ye denmisɛnw ale ni école karamɔgɔw ani écoledenw bɛɛ lajɛlen ɲɛgɛn t'an ka écolesow la o wa sisan u k'u jɛ u k'a minɛ ka ɲɛ dɛ u kana taa kɛ ba y'a ye parce que o fana b'a la denmisɛnninw ka ɲɛgɛn ko a ma nɔgɔn Kajolokaw fɛ yen Sirabaka kasara ka se ka o kunbɛn barosigi kɛra ye sa barosigi min bɛ tali kɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninw ye nin kalo in tile 19 min ye sifinw ka tɔ ye ale ye barosigi in kɛ Sirabaka kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min kɔdi panneau ni signalisation ale ni a maɲɔgɔlɔn tɔ minnu bɛ Siraba kan sa ko k'o ɲɛfɔ denmisɛnw ni musow ye jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen nana ale ni lakanakɛbaw u bɛɛ lajɛlen yera baara in na a yera sa k'a fɔ ko min ye ONT maaw ye ko denmisɛnw kɔni y'a ɲini u fɛ sa permis min bɛ taa mobiliw la motow la ko ka dɔ bɔ o sɔngɔ la commissaire ale yɛrɛ kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa min ye fɛn minnu bɛ Siraba kan olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na Tina Hamakaw fɛ yen sous-préfet ale ye baara ta Alfadilatu Musa Mayiga ale de y'u ka sous-préfet yana ka baara ta sa kunungo ani dugudenw ye ɲɔgɔn ye kalo tile 20 u ye fɛɛrɛw sigi sa u bɛ se ka hakili jagabɔw kɛ cogo min dugudentɔn ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen a y'a yira sa k'a fɔ ko a na baara kɛ i n'a fɔ jamana yɛrɛ y'a laɲini cogo min baara minnu kan ka kɛ min ye Tina Ama ye a dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko a nali jaru ye maire ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan o fana y'a tanu k'a yira k'a fɔ ko a nana o jaru ye sabula laɲini caman bɛ u la u n'a bɛna se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa jamana ale bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na kuma tɛ min ye Tina Hamakaw ye Keba an sɔnko te 3 de bɛ yen te 3 k'a te 3 f'i ye wa Tina Hama te 6 a sabanan Tina Hama te 6 ani 3 kɔni don n bɛ sabanan ɲini k'a f'i ɲɛna o te 3 in dugu 3 in n'olu bɛ marché an sɔngɔ bɛ lafiya de parce que te i ye baara kɛ cogo o cogo ye n'olu ka lakana n'u ka basigi n'u ka fɛnw ma na dugu tɔ si tɛ se ka lafiya sɔrɔ donc an bɛ u fo a waati la an ye munumunu salo caman kɛ ka taa fo min ye Tasiga ale de bɛ Niger sira kan degun caman tun bɛ Tasigakaw fɛ yen kosɛbɛ nka nin waati in na an b'a dɔn k'a fɔ caman bɔra a la ala ni armée ale ka cɛsiri Sankaw fɛ yen commune 5 olu ye donbolo sɔrɔ donbolo min o dira u ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka covid bana ale kunbɛli baaraw kɛ sefa wari miliyɔn 300 ani 80 o de kɔni taara ka di o commune ninnu ma kunbɛli bɛ se ka kɛ cogo min san bɛ a la si bɛ a la da Tinɛni ani Somo olu bɛɛ lajɛlen bɛ san mara kɔnɔna na min ye musaka in ye sa a yera k'a fɔ sa ko a kɔni dira yaasa u bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ ka se ka kunbɛliw kɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sigila sen kan sa yaasa sigida ninnu u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni wari ye cogo min na min ye san maire ye n'o ye Félicité Jara ye ale kɔni tɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye wari dibaw fo
baara ninnu kan ka kɛ cogo min na fana ko bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya ta yaasa a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na dugudenw olu ka se ka nafa sɔrɔ a la min ye nin musaka in ye sa k'a kɔni bɛ tali kɛ projet la projet min sigira sen ka gouvernement yɛrɛ fɛ yaasa min ye covid ye ale kɛlɛli baaraw bɛ se ka kunbɛn cogo min na an ka sigidaw olu kɔnɔna na ni ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kibaruya wɛrɛw d'a ma Amara i ka kuma in ye tiɲɛ ye k'an kan ka bita da kebako tɛ yan aya mɔgɔw bɛ k'o de fɔ ko an kun b'an ka foyi fara bita in kan tuguni mɛ an bɛ dugawu kɛ n'ala sɔnna a ma yanni tile ka bi an na kibaruya wɛrɛw sɔrɔ ka da maaw tulo kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka tile hɛrɛ dama ala ka sɔrɔ ɲuman kan ye ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana ta ka sini kɛnɛ laban ɲuman ala k'a d'a ma ala ka an yɛrɛ mɛn an ka baaraw la jamana ale bɛ se ka lafiya cogo min a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18